Tombouctou ka wuli no ka cɛsiri kɛ o ni baɲumankɛ tɔn dɔw ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɔnɔ walasa min ye manuscrits kɔnɔna ye u bɛ se ka lakodɔn cogo min na. Hamu Maman Dedew ye Uridi ye ale hakilina ye maaw mago bɛ diɲɛnatigɛ fɛn fɛn na a ba bɛ sɔrɔ manuscrits kɔnɔna na. On ne peut pas résoudre nos problèmes sans nos bases de référence. Nos bases de référence, c'est les manuscrits. On se ka fɛrɛ sɔrɔ an ka problème la n'an banba an ka jɔsen kɔrɔw la. An ka jɔsen kɔrɔw ye manuscrits ninnu. An tɛ se ka jɔsen ninnu to yen ka taa an tɛgɛ jan yɔrɔ wɛrɛ k'an bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini. Manuscrits minnu filɛ nin ye n de ye fɛn kɛrɛnkɛrɛn fɛn jɛlen fɛn sabatilenw ye. An bɛ se ka baara kɛ ni minnu ye pour que ka bɛn ni kɛlɛya nati an ka jamana la. Fɛn fɛn bɛ bɛn ni kɛlɛya kofɔ ani sigikafɔ ani ɲɔgɔn faamuya ani kelenya an b'a bɛɛ sɔrɔ manuscrits ninnu kɔnɔ. O fɛɛrɛ ninnu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o fɛɛrɛ ninnu b'a to an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ bɛn ni kɛlɛya k'o sabati. Stratégie à travers des points bien précis. El Buhari Ben Eissayuti ale ye mission culturelle Tombouctou ɲɛmaa ye. Ale b'a yira k'a fɔ ko min ye Mali fantan 4 bɛɛ kuma bɛ manuscrits ninnu kɔnɔ ko n'a lakodɔnna k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn ni kɛlɛya lana. Manuscrit contenu a tɛ mɔgɔ kelen ta tɛ. N'i ye Mali manuscrit ninnu u bɛ kuma Mali ethnie bɛɛ kan. Kɔrɔbɔrɔ Kado u bɛ fɛn caman fɛ. Nous aw y'a kalan k'a faamu u b'a dɔn k'aw ye kelen an bɛ histoire kelen manuscrit a bɛ Jɛnɛ fɛnw fɔ Bamako fɛnw fɔ Ɲani fɛnw fɔ Mande tarikh bɛ fɔ donc n'u ye mɔgɔw y'a kalan u bɛ se ka histoire faamu u b'a faamu k'an ye kelen. Manuscrits ninnu bɛ Tombouctou Centre Ahmed Baba la nka mankan kama a caman taara Bamako u bilalen bɛ Bamako ye. Tombouctoukaw ka wulikajɔ dɔ fana ye ka fɛɛrɛw tigɛ walasa manuscrits ninnu bɛ segin Tombouctou cogo min na sabula n'i y'a mɛn ko manuscrit i ko Tombouctou n'i ko Tombouctou fana i ko manuscrit. Ni kun ye Maïmouna Moro Kane ka bɔ Tombouctou VOA Bambara.